Batoma. Ni amude fena. Ne ma fina ngan so turuga demse nu yotu gunia. Tema so kono. Hey, taw kaso. Ngi sen soro ya tuguni bani. Hey, ye muye. Kile banane la kui. Ole mna safne. Mini ga fin no ko. Kwage. Dam. Age to de. Fadbada. Abu chogoli. Amage chogola. Fin no le be safne ti anna yara bingani ni mo sore ngwa safne sa. Odo ngele ali. Duaro nere sirane nberme mashi. Nima fili suro nya kuma fi. Cheno yafu. Ah, donc si ça comme yera wele la sa marché ndola. Me fait ka to ko palpali jona kana san wulache. Ni nana me e wadi ma e na son bola ni WhatsApp na son. Nyame bashite. Ya fama. Ala no. Amina. Me to ko la kana jona kwa. We do okay ha. Ala ki no wa. Oh. Akwanta mna to nata. E do okay abenye. Ala ga no wa. Amina. E borami. Tanamna ta fi. Ero nya kumne no mumela. Ai ne gen. Ke gen. E on tara dem son no fe kulen la tuwa. Ne ma fo kana se. E Allah desani. Abe banyame. Abe ba. Ala aga sen manda ma ko. No do ke na tine. Ibe do ke ko metan gar lage ga na ko Gar fana sugunde. ala gar sege sa no eta ko no ere do kwa to ko bu ma mu sabal bu blon nya ga ne no sel nya ko la na metan gar lage ga na do ke mena Au paranti nu koni. Ube bona kuma na sugu pere du ko na kana sirara madunga ya. Ne ro masika foi fam gari fana a sugu me to ko bu ma ya bu o mu. Ancle. Ancle. Ici Ancle. Ancle ani téléphone te ba. Ay wa mo ma lam ne lige folo lo. Rekle na. Ici. Le fin ko tan yin la. Mu fini no fini ko. Fin no wati ya. Na ga fini ti ko etigala yi. Abi ko pe singin la. Iklo be na. Nyame bashite. Awo. Ama keti. Kan ga fini ko tigara. Na folo. Afrika dena akana tu na ne demso ko tugunde iklo bala. Uga donc ayo la mi dan ayo la. Anu ne ga dena ka dinsa ka tunu ka nyo mo ye. Ne ba dem senu mon me yo no fe. Afrika dena ka dan fe no. Yo de fi na. Bashite. Ate sa wasuri. Na folo ere ko aw na nyo ne to ka mo ka kunje. Na pa fuete du ala. Ancle. Ne ba fini ko tati. Fini ko ta wonte ne bolo de. Ne kana ni ngakuma jati. Yame. Nyam Kana na ngakuma jati ni era de fari. Mo ko shite Hey, ube. Jo ya ga ni. di. So nga farne. Abuka de korofo a. Ne ba on mi korofo de. Ne na go fini ko ta. Ai ama na me abuka foni ga saballe ama fo fima. Alisi. Ni bi ka na fika ba kun ta ka bone kan e. Na fika ko ta nyama ya. Ne ga so ma sere fe folo. Iklo be na. Ba be bla kele ma na fika la. On na ga fini ko la ne ali ebo ne korofo yo yo israda. Hagato ma da bo kama ya. Ni ma da bo kama. Ba be bla kele ma ya no. Cheda fo e fo paranti. Kemna fo na ne korofo. On fleka e ki yere fleke. Ngan to ko so do da.
muso ka juguya tɛ komi fɛn sugu bɛɛ yɛrɛ dabali banna muso in na. Kɔkɔ. Kɔkɔ. Oui. Ouais, Cheick. Oui. Ça va? Ça va? Ça va. Bien. Baasi tɛ yen. Baasi tɛ yen. Awa. Awa. I tɛ wari dɔ an ka te farima dɔ sigi Sumare na. E ma ne ya. I kana baara kɛ. Kɔndala sa cɛ. Ka bɔ i da la ni b'i ka fu kariya la. Ni ne ye ko ne ka mun kɛ? E tɛ se ka ne fɔ fɔlɔ wa? I ka nin kan jɔ kɔnɔ ko ka te sɔngɔ d'e ma. E m'a kɛ ne ba ye. Te sɔngɔ tɛ dɛ, a bɛ to te baara de kɔnɔ. Ni y'i sɔgɔ ni ma taa baara ko te sɔngɔ. A kana taa baara la a sigi ka fɔ ko mɔgɔ ka te sɔngɔ don aw ma. Anw tɛ sigi k'aw ko ne dala ban. Ne dɔgɔnin de bɛ kuma na. Ne dɔgɔnin ka kuma don. E dɔgɔnin bɛ kuma tɔ ne ye mun de ye? I ne muso de. Ne ye muso. N'i bɛ kɛ dɔgɔnin ye fu kariya la a ti k'an ka so yan dɛ. A fu kariya ti kɛ ne fɛ yan nɔ. I tulo bɛ n na. Kuma o ye tiɲɛ sa mais dɔgɔ baara kɛ i ka te wari fana ɲini hali 40 fana tɛ se k'o sɔrɔ e yɛrɛ. Kɔrɔ. Wala ni ko ninnu tɛ kolokolo yan dɛ. A to ne ni dɔgɔnin cɛ sa. A tɛ kolokolo yan a ka taa baara kɛ de. Kɔrɔ ni ne filila e man ka ne dɔgɔ i muso ɲini mais ne muso kuma fɔ e kun tɛ fɔ. I y'a faamu wa? Mais a filila a min ka kɔrɔfɔ e de kama. E ka kan sa. A kuma caman tɛna kɛ yan koyi ne ko e ka taga de. E ka taga de. A tɛ san yɔrɔ wɛrɛ. Voilà a merci quoi. Ni wari b'i kun cogo min na ka tɛ san. A fu kariya ti kolokolo dɛ. O tɛ se ka kolokolo mais a to ka kuma ne ni dɔgɔnin cɛ dɛ. I y'a mɛn wa? I dɔgɔnin bɛ ka fu kariya la kuma bɛ ka fɔ ne k'i bɛ n'o couvrir fɛn min n'i bɛ ka jɛmɛ ko ne bɛ taa n ka so dɛ. Ka taa ka so. E delila sa ne bɛ an ye sinankunɲɔgɔnma ye sa ne bɛ kulonkɛ de la i fɛ. Ni ne ye sinankunɲɔgɔnma i b'a fɔ k'e bɛ taa ka so o tuma hali n tɛ se ka kulonkɛ kuma fɔ i fana ɲɛna. An sinankunɲɔgɔnma. Mais ne ka kuma jugu de f'a ɲɛna a ka taa baara kɛ n'u tɛ wuli ko de baara kɛ. O tiɲɛ sa o tiɲɛ ye. N'a fɔra ko don o don ale de b'an dala yan nɔ ko tɛ sɔngɔ dɛ tɛ ka sɔngɔ dɛ. Ne ye sinankunɲɔgɔnma ye sa an kana jalabɔ voilà an bɛɛ de diyan. I ka kaye minɛ. Mɛ don so. Tiɲɛna patron a ka saga ninnu bɛɛ min juru filɛ i bolo nin ale bɛ joli la. Ale ye 230. E cɛ 230 tuma fɔ de k'an cotisera ka san dɛ. Non patron tɛ sira de ka jan rebɛriw bɛ sira la u b'an ta kɛ kuma bɛɛ quoi. Wa siraw man ɲi wa. Cɛ mais ni saga min filɛ i bolo nin e ni ala cɛ ni saga bɛ tɛmɛ a filɛ nin bɛ tɛmɛ sagadenni kalo 3 kan. Mais patron kana tigɛ a la sogo ka di. Ayi patron nin kɔni tɛ sa. Jɔn bɛ 230 dun? Cɛ i ka sababu dun na. An cɛ. An cɛ patron. Patron an cɛ. Awa. An nana saga ɲini. A ɲuman bɛ yan. Ɔ patron a ye ne layɛ sa min filɛ fo kunna fɛ de. Ne joli la. Don do 25 la wa. 25. Awɔ. Ji ka ti minɛ nin dun. Ne y'a 30. 30. Ok a bɛ dɔɔnin bɔ a la. A bɛ dɔɔnin b'olu la quoi. Patron e yɛrɛ bɛ saga ɲini na quoi. M'a f'i ye patron e ko an fantanw ka saga tata bɛ nin na ɲinan. Mais e yɛrɛ e ɲɛ bɛ jumɛn na nin na. Da bɛ ka fɔ saga ninnu na kabako de kun don ne ye nin ɲininkali kɛ ko 30. Sisan o y'o de fɔ ne ɲɛna saga da gɛlɛyara anw patron. Sira man ɲi. O ye tiɲɛ ye. Wa i ma ye wa. Awɔ. Voilà ne bɛ 5 kɔ quoi. Ne bɛ 5 kɔ. Voilà. Patron ɲanamaw bɛ. Voilà ne bɛ nin ani nin. Voilà nin ani nin ne bɛ nin. Voilà ni dɔ in. Patron a kana ko k'o cogo la dɛ. E bɛ na 5 bɛɛ san ka bɔ nin na. Ayi i bɛ ɲɛ pan nin kunna min filɛ mankan min filɛ wo kɔnɔ a fɛ. Ayi patron o to yen. Cɛ sagaden 5 o tuma e bɛ mun o la. Ne ka mɔgɔw de ka ca. Anw bɛ saga faga ne bɛ saga 2 faga laya la seli don. Seli dugusajɛ n bɛ saga 1 faga. A dugusajɛ sabanan n bɛ saga 1 wɛrɛ faga. O naaninan o 1 fana don. I ma ye ne ka laya o diyagoya n bɛ laya caya. Non ne fa ala ye diɲɛ d'e ma pour moi. E ko k'e bɛ nin fɛ. Ayi nin to yen dɛ. Nin kɔni patron. O to yen. Voilà mais e bɛ nin di yan. Voilà nin minɛ. Voilà nin minɛ. Voilà an bɛ départ ta an bɛ taa an ka yɔrɔ la ni sagaw ye o la n bɛ u san ni ani nin est-ce que n b'a kɛ 4 ye sisan. Voilà n b'a kɛ 4 ye. Voilà nin minɛ nin juru. Patron nin fɛnɛ nin y'a ɲɛna. Voilà o minɛ quoi voilà an bɛ taga n'o ye ne fɛ yen. Voilà ma ko wari. Ok. Voilà. E ka saga tɔw minɛ. Voilà. An bɛ taa nin bɛɛ diya e kana. Cɛ o tuma nin a tatɔ e ka sɔrɔ ne ta ma discuter. Patron e tɛ wari bɔ la ye sa. E tɛ jɛnatigɛ ko don. Cɛ ne fa kana wa ko k'o cogo la. E tɛ wari bɔ la n'i ye wari bɔ 230 ta 1 filɛ ne ka taa bi. Ayi mais ne bɛ nin san cogo di patron sabali sa. E tɛ nin san fɛnɛ ɲuman dɔ yɛrɛ. Bon min filɛ bolo e k'o to 10 la. Non 10 t'o sɔrɔ. D'accord patron n'o t'a sɔrɔ ne bɛ taa. Ne bɛ taa jɛden 2 san. Ne b'o kan tigɛ. N'i ye mangoro fara a kan o bɛ sa yɛrɛ. Ka mangoro fara a kan. Awɔ n'Ala sɔnna an bɛ sɔmɔ yɛrɛ fara a kan. Aw kafiri ninnu aw de bɛna mɔgɔw ka gɛlɛya juguya yan saga feere yɔrɔ la.
Basti. Kalau si Fena dia tu orang mau tiga macam mana? Ini mana ya? Alhamdulillah, mealatan. Sira jara. Sira majare. Sira majare. Suro, mulai la marché là. Somada nanti orang suruh je marché di Mawar mati. Marché di Rami mangkwa mango akan taman pura lalu dengan segala sunnah kamu. Assalamualaikum. Apa? Ayo basti. Walau Lagi. bisa. Ankle, semua. Engkau. Basti. Alhamdulillah. Sige lagi. Sige. Semua beri. Basti. Basti. Bararo. Alhamdulillah. Ba. Engkau. Nam. Ni ayen seri mano bi. Bashite. La kana ke bashi. Amina. Moro nena ni fe bi. Ci urgence yere ne jambulu. Ci urgence. Wallahi. Ma figa ke ala kama. Iga don jigi goro bi. Iga wafla juru ne la. Ci mun bembolo bi. Encore a gelere. Wafla. Neko dugu tɔgɔ diyan ne b'o ɲɛfɛ nka n terikɛ bi ka gɛlɛn dɛ ne yɛrɛ dontɔ filɛ ɲɛ sisan hali ma don so kɔnɔ fɔlɔ ɲɛ tɛ n ka minɛnw sigilen na ne b'u la sɔgɔmada na n bɔra dɔ ye n wele ko n ka taa a ka yiri monte a ka bili yiri kuwa bon n giringirinna ka taga o la n tagara sɔrɔ ale ye marché di mɔgɔ wɛrɛ ma marché dira min ma n ko o ka n ta journée la pour que n ka se ka journée k'o bolo quoi donc o k'ale tɛ se ka mɔgɔ ta ma ni kelen ya dɛ a gɛlɛyara donc a ma ɲɛ finalement n segira ka na so or que sɔgɔmada na n bɔtɔ muso ko a ma ko n ka wari di k'a bɛ safinɛ san ka finiw ko o yɛrɛ ma sɔrɔ ni dɔrɔn min ma si sɔrɔ o kɔrɔ b'a yɛrɛ an kɔrɔ hali tobili yɛrɛ ma kɛ foyi ma kɛ fɔlɔ n bɔra cogo min na n segira o cogo kelen na ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna kɛ cogo cogo de sisan tiɲɛ yɛrɛ la n kɔrɔ ɲina a gɛlɛ dɛ nka n mana kɛ cogo cogo kɛmɛ ganani dɔ bɛ ne bolo n b'o d'i ma i b'o di madame ma a mana kɛ cogo cogo a bɛ bi ta ɲa e bɛ ka 2000 ɲini ko ciirijan 100 min b'e bolo i bɛna di ne ma aw ye musotigiw ye denmisɛnninw b'aw bolo fan bɛɛ ne dun filɛ ne kelen don ne nana wari ɲini na cɛ na bi ka gɛlɛn mais musotigi ni cɛ gana aw tɛ kelen i y'a mɛn n kɔrɔ bɔ bɛɛ na nin diyara n yɛrɛ de ala ka sira nɔgɔya ala ka caman bila nɔ na aw garisigɛw tɛ kabako ye ala k'an bɛɛ lajɛlen sɔn Voilà. Bien. Merci petit. Ça va on a géré. Chef, nous sommes. Ça va oui. Qui sera de nous? Ça va daga gelen na sa. Sera de nani. Sera de nani o ni sa daga gelen te turu ba do kuma do ala mi woro samme. Comme ça on est vraiment boire, pas au de nani tout. On boit mancha. Mancha. Voilà. Voilà bi sera nous kuya. Voilà. Na pour on sera de nous kana sera de nani. Zambri. Voilà, na c'est ma wuli ko bos no wala. Voilà. Voilà ça va nous. Na ta bitu su. Kelen kara. Voilà. Itele ade. Ni dali me su no wala. Non. D'accord, mais ça va pas man. Papa. Oui. Togo, ये सब सिर का जी awalnya bisa kan bien Batoma, tanto dong la tumson fekena. ya kayak ini la baru kala ya ko era na me o corazón como ya sama din hanasa kuma dinga ba sai ligala su ni mutane fula la baru ne dai sai ga la ya Kam ke? Sera du mena folo. sabat mana biya Ariam Mafia na wani da wani da kuma na gidi shi ni na ce kuma
C'est le temps, les autres, ça va bien de ça. Il y a ça, ça sera une belle. Quoi que la flamme, la catane, le saut. Moi, tu es pour l'homme fouillé. Ini la kanyawan macam apa nih kita nih lah Udah kali dah deh. Oke. Ina cek. Coba apa nak bakal kunu lah kan kunu kudu nederai. Santo lebi sakadin dulu saya ini nani sakandar din nani katla flau lah katakan dulu. Macam mana? Ati mana kasagaran? Kenapa ini cuma ini itu? Long nyagale no kibo wala ni sen nyagoro landa mati blon krofon ba Alice wala ka ko mi garabia ko interge pranti do de ay accident de gay kala jugement na uyaira ko al na burati pousser ko wata tu Timate mobile bolima a dogale accident bis ba de kalo kele ngono ko ni yogo yo kuma kura vida wa I jobe ne la we even belare ibe gifle faga dia même coup nte gifle faga ni ma igi kore mais te verde faga ni ma igi ko ne te seka kilo Le fate sarà salire la sarà salire. Anzi ma si fa flatte. Ma poi sale quello. Hai le danne sarai babana bune baki. Hai le te khande. Oui, ne pas comment. Ça va? Il faut te cloner là. Ina minum flama so krefe ale fama selma fini sanga dalema Allah anta yani bisoray me ke piu mena selma fini do nyini ngata dama ya me ke piu ma ka selma fini ni tabe ke kelen ko OK problem fuita ina fama selma fini sanga ni ina ma o jogo so mo ina borami eno sabalisa ese ina re to foni ina faye wa ina bai a terme so mimina kulunga ke ay de no fe ne ka panga to kulo ka yirim na nodo wa o kuma na fe sa ne etayne wallahi ne doge etayne ni ne ma yere ke che bulu billahi ne sadu ko fo yere ke che mina na je che ngala harache ne ti no fe ko ibi to ka sema fulu sa ni mo ma to ne ni famu sa nu mimbiane ha mais sara kele mito dim numa sara flama din dogoni ma beta na village la ya mea pour quoi muna ne bogri ke parce que ne ba don ne dogi tay na ko ni dogi negen na wallahi trop c'est trop asera fa non ne ratara ma ten ko ina blere wallahi sa ay kana sa awo mais a togodi wan jotala sa mais ne blaba ne blaba sa ay kana to dim ne ko so mo ne ba kuma ye fiena duron do anya fo ne ta to do kana tate sa ne fini ma sa randena ni baye no fene ne ya fo tugum na mina kete parce que ne man ko ngete wallahi ni sega ni bolo ne ila me ko dibu ya fam ya mina tabla to en folo mina Allah fini no ko nu fleki mena ni na me wardi ma te jambri Ancle anda bien so va mana ko mo ba ko oye Hey, comment? Anche. Basi mo be. Basi. Sigara be. Okay. Mari. Di batra. Semua be. Amba anche. Amba. Bismillah. Saha. Ne de musoni. So anda ni ita into ka kulunga geta. Awo. Mari. Oi ba situation do ni ko na. Nana ni sara kilindi ma sara no ibini kinindi ande musoma
kuma ka dan kana kuma fɔ mɔgɔ wɛrɛ dɛ i y'a mɛn nin diyara n ye ala ka caman bila a nɔ la ala ka garisigɛw foni ala ka laɲiniw sabati tiɲɛ yɛrɛ mɔgɔ dɛmɛ dɛ i y'a mɛn mɔgɔ bɛ jɔrɔ fɛn min na ala de b'o nɔgɔya nin diyara n ye yɛrɛ de nin diyara n ye kojugu i ka nimero dun n ka nimero min bɛ compte la n'a y'a sɔrɔ a bɛ orange money awɔ n ka nimero bɛ orange la voilà i bɛ a di waati yɔrɔ bila i ka compte la i bɛ fini san i muso ye i yɛrɛ bɛ dɔw i b'a k'i ka denbaya ni sɛriw y'a mɛn ne voilà ala i ka nimero dun yan voilà ni voilà bien a bɛ diya n ye merci Konate amba jam duman Kulubali Kulubali ah nin diyara n ye yɛrɛ de Kulubali n bɛna fɔlɔ bon kam fɔ bɛ muramuso fɔ a b'a mɛn ala tiɲɛ yɛrɛ la maa bɛ jɔrɔ nin ko dɔ ala kɔnɔ na kibaruya duman saga filɛ nin tabarikala i m'a dɔn denmisɛnninw ye sababu ɲuman ye tabarikala i na terimusonin ani min bɛ tile ɲɔgɔn fɛ sini o fa de nana o de ye saga ye ne filɛ ko k'a di na nin na ka fini desani mɔgɔ bɛ jɔrɔ fɛn dɔ la ala b'a nɔgɔya n ka orange money kana kasi